ijika ka salli sarati jumambala sannan ko jabi ni be nyinin kalike ambe nyogon kam misirika kono ko assalamu alaikum dalila tola ciden ni sebo sigile amadeli ka sabati ko nube ciden nyinin ka ube salamu fo anye mo ko janto wala ibi ka keson pose kana salamu bila nyote sunna kono o minye ka sigi seji ka salli sarati min bala ciden ka hadisa ciden ko salli qa'ima fa illam satya jalisa fa illam satya fa ala zambi ciden ko mo ka joka salli de minye faradaye salli sarati dode ika joka salli nafila mo be se ka hari tugu ka salli jo baga baraji tilanche de biye me ka salli be ka kene ni minye faradaye o sarti doye ka joka salli ciden ko yi joka salli ni mo min tese ka joka salli isigi ka salli ni mo min tese ka sigi ka salli ibida ikerefe idalen ka salli donc seji koni sigili be defa de na ya soro mo min tese ka jo ete se ka joli jande ke sendimi de bila ube bana do de bila ni joli janyana be nyanami ite se ka jo wala o tigila mo be sigi ka salli o haro yere ni be se ka sigi duguma folo isigi duguma de asalli ni be se ka sigi duguma woni mo min ta yede ne te se ka kuru ka uruku de ke o dimi de benela nte se ka uruku de ke nte se ka sujudu de ke ne ebe se ka jo e manka sigi sejila tanke ebe se ka jo ni sigira sejila e ka salli te saha woni seji sigili mi fulen ni nye hari akakataruna ka danze be haramu fulaina heju kala ubolo bena doro ka seji sama doro ibe sigaka ye seji nati ni darurati uje haramu yere ka doni ke bako kumanan ninka mogo dobe au be tama ka boyoro ja ibe tama kana misirila ni enana misirila ibe sigi seji la kasali o ka kolosire tanke ibe se ka jo kasali fazala ni sigira salli tiye foi ka jode donc ni hari ni nana sigilima ibe se ka sigi seji ka na ya soro mogo min ta inte se ka kurude ne te se ka urukude ke nko de operela inte se ka nkumbele de mina ube inte se ka ntende turu ibe jo ni jora ka salli tanki be se ka jo ibe jo ni nana kumbele mina yorola ibe korea keni kunkoloy i jolen bi kunsule ni kote se ka kuru ka kumbele mina i jolen de bi i kunsule kumbele mina nola donc ni nana sujudu yorola ibe sigi ni sigira ni te se ka kurmu tembe turu duguma i sigilen be kun fana kori sujudu fana londa i sigilen be kun kori ibe salli min cogo de la donc seji ko koni yede mogo min te se ka jo ka salli ube har ni sigira ka sigi duguma ite se ka sigi duguma fana ka salli wala ibe se ka sigi seji ka mais tant que mogo min be se ka jo e kana sigi seji ka ni sigira seji ka farala ka salli te saire bon ko doye ñinin kalike kabo kodowara ko mogo do benani deme misiri la o ba fo mikro la ko karasan nani nin deme o be cogodi an della kan nin jaabi ka koro uno shemi rahimahullah kama jimu fatawa kono akon nun tunte salafu katire la hada made nibe fendi alama adi alama hari nama fo mikro la nibe misiri deme ado misiri kesila hari nama fo akado kesila ne munye mugo fana bila ofoli la bi danna ya de tebeka mugo chaman fana ya ka wuri di mugo ma ni lashe misiri kesima amashe donc o de ina na ninye bon na dira mugo me ma ni eta fe shika katoila e fana ni ya di kesima ni ya she keshi tiguma iba ko ewa aya ko mikro la da ka do ko ashera parce que mogo chaman fana ya nyugona do o de ya nati ni mogo ba ke sino ate sunna kono ni e koni e fendi alama doro adira alama hari no ma fo mikro la
ha bon ni nye min ɲininka ko ni an ye bidiya ko min fɔ ni mɔgɔ min la jarabilen do e bɛ kafo min na komi an ka jamana filɛ cogo min i b'a sɔrɔ baaradaw la kabilaw kɔnɔ duw kɔnɔ mɔgɔw dɔ bɛ olu bɛ bidiya kan e n'u bɛ sigi ka baro kɛ bon maana i kan k'olu baara ɲɔgɔnya cogo di dɔnnikɛbaw b'a fɔ nin de ma kayfiyati ta'amul ma ahlil bid'ah nin ye baabuya a ka du kosɛbɛ baabu dɔ a ka du kosɛbɛ mais kitabu dɔ bɛ a bɛ kalandenw nafa nin na kosɛbɛ usulul hukm ala al mubtadi'ati inda shaykhul islam ibn taymiyyah kitabu tɔgɔ ye nin de usulul hukm ala al mubtadi'ati inda shaykhul islam ibn taymiyyah rahimahullah min ye bidiya mɔgɔ catégorie kelenw tɛ o kitabu kɔnɔ bɛ bidiya mɔgɔw tila ka taa fɔ cogoya 12 a kelen kelenna baara kɛ ɲɔgɔnya silamɛya sariya la salafuw bolo donc olu baabu dɔ a ka du mais an bɛ nin ka ɲininkali surunya bidiya ye qualité 2 ye bid'atu mukaffira bidiya dɔ bɛ a bɛ hadamaden kafiriya o bidiya sugu komi minnu bɛ taa kantigɛli kɛ suw ye u bɛ sujudu kɛ kaburuw ye u bɛ dafalen kɛ kaburuw ye u bɛ suw wele u bɛ seegun ni waliju wele k'u t'u jamana damana olu b'u jamana damana n'u kɔnɔna filila dɔrɔn u b'a fɔ ya seeku fulan nin mako ɲɛnabɔ n ye nin bidiya suguw de tɔgɔ ye ko bid'atu mukaffira ninnu ye bidiya ye u bɛ mɔgɔ kafiriya de ni nin bidiya sugu bɛ mɔgɔ min bolo a b'a bange de fana k'a bila kɛnɛ kan ka weleli kɛ ka taa ma o ka baara kɛ ɲɔgɔnya ye min ye kɔnɔnandiya k'a ye fɔlɔ ka ladɔnniya fɔlɔ k'a ka bidiya kɔlɔkɔlɔ yira a la komi Ibn Abbas ye min kɛ khawarijiw la a taar'u ladɔnniya de bidiya la fana ka taa hoja jɔw kan mɔgɔ 2000 ɲɔgɔnna tubira ka bɔ o la dɔw ko 3000 donc i fana bɛ ninnu ladɔnniya de fɔlɔ k'a ka bidiya ɲɛfɔ a ye dalilaw ni fɛnw ka hoja jɔ ka bilasira ka nasiha k'a ye n'a y'a mɛn alhamdulillah n'a m'a mɛn i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la complètement kana foli bila kan n'a ye hari lafɔ ni bɛ s'a la kana lamina Maliki fule k'a fɔ ninnu tigilamɔgɔ de ka kɔ la al-Mudawwana kɔnɔ parce que anw tɛ fɛn fɔ n'an yɛrɛ dɛ n'i ye imamu na Maliki ka fiqhu ninnu lajɛ an ma baara kɛ n'olu dɛ Maliki ko Mudawwana kɔnɔ a ko ahlul ahwa'i la yunkihu ahlul bid'ah ولا ينكه إليهم ولا يسلم عليهم ولا يؤود مريضهم ولا تشهد جنائزهم مدونة إمامنا مالك كو بديا مغو إيكاني إدموسو إيكانا أموسو مفرو لا ينكه أهل البدع ولا ينكه إليهم بديا مغو كان موسو نابي بديا دلا كنافو إيكاني كان أوا دموسو فنالا فرو بديا مغو ولا يسلم عليهم نونو بالنسرة لكنافو لبلوكا نو بنانا ولا يعود مرضهم نو بنا بواتم من بنانا كناتا بولا كناتا فو ولا يشهد جنائزهم كناتو كجناجل مدوانا وفو من كمود وانا مدوانا نين دي فو كنو مغو كبديا بيلا سنين دغره دما aba kafiriya aya bange fana abe wolele ke katama e ya foi ka konnanja ke desarala iyere tige ka bola pew ina kana ke foila hari foli kana bilaka bidia togo fulana bid'atu khairu mukaffira
bidia sugu dobe ama tigi labo silamiya kono kabara jindo ba kanna ne afana ya ka bidia imbange aya bange kene ka be wolere ke katama ne shi hakken ne fana ye ni ne shi hakken ne nye afana man ne shi ha ma makonnan jai me ya bilasira ka de lawira la ka bilasira ka abali bidia ina abanna ka dabila nin togo de ko fashidi tanka ka bidia ma labo silamiya kono be bidia la minya fashidiya amma bo silamiya kono ibi da tiga fana la yere tiga fana la ni yere yado ni nyi yere tige ninna abin min bidiya minna aba dabila yere tiga fana la ikana foli bila ka ina kana foi ke ni obeshe ka ke furaye koni me ni yere yado nin ka yere tige tese ka ke furaye ni nyi yere tige ninna abe dole faraka bidia ka kata mugo yere fana be faraka kata tanke ni nyi da tiga la donc ibe ninda tige intoye wakati bebe to kan nesi hakaye ibi yere kurosa ka bidiya ma ibe mugo fana baga ma aya yere kurosi kala sama aye nin famu ni datige ye fura de fasiki kola ni bida mugo sigu datige e wa fura de do nanya do datige ni ki yere tiga ma ubeke fura ya ma i datige ninna men ni yere ya do datige te ke fura ni made aba jidi katare abe dore faraka bidiya ka ube dore faraka jamaka kani datigala ibe datige intoye me toujours ibe continuer ka mesiha ke ka konnanjiya ke ay ane ka mugo baga ama kana mugo bilaw ka tuga ko de ni mugo min ko be tuga ko ni mugo min ko ba ke bare nyogo ibe mugo baga ma ka bidia bange mugo ye ka jense ka bange mugo ye ka mugo baga ma mugo kana tuga ko ibo ke ise ko dama iro fo kata wakati ni donc bidia nin kan nin kari jabu suruma ay ninde ko tahiya ye fula de salli min ye tahiya fula ye wa arakan fula ibe tahiya ke kofe arakan fula ibe tahiya ke be ni futuru arakan fula ibe tahiya ke arakan sabara iba nati ibe tahiya ke me ni mugo min ye ta nyina ye tahiya ke sabaye ko ibe munke bo tahiya ke ra sabaye chokodi wala ni apule ka misaliya min fo badati ka minna kabilati ka minna ni mugo min nana misali la futuri arakan folo ya sura almami yo teme eye kabaru fili ifarla almami karakan fulana la almami karakan fulana tewa e karakan folo tewa almami be sigi katariya ke na wulila waya almami karakan sabana e karakan fulana tewa almami be sigi tuguna be tahiya ke be sigi be tahiya ke ni almami e salamu bila tugune e ma fula de soro ibe wuli kanani karakan sabana e iyere be sigi fana ibe tahiya ke bada ti kanina qabla ti kanina ni ni soro ni almami tugu nyogona de fo ti kanina ni ni wajibi de yika almami tugu nyogona de nin tahiya Allah saballa se e ma fo ti kala ni de wajibi ren bi kay ka ke almami no fe bon ko do ko an kan ne shi hake konnan jake balma muso e munun bu yere korta cewka wa ala ko qur'ana kono rijalu qawwamuna ala nisa'i ako cewu de jo bagaw ye muso ka cede be muso ka ala ko qur'ana kono wali rijalu alayhinna daraja ako cede daraja korta len do muso ka donc muso ka ke mogoy de ni ma jigilen bi ice koro ka kuma ka kuma koro donc na yi nyamariya minna ni ala sosote ikake donc deresu la kuma bina sen nuno na deresu la
Shebu koni moye eke chidenye wakilu adarila karasanka mina infule ta fere sugula. Etara fere do konne ba sawamuga. Ikonne tatere mba fo fentigie na sonna wa muga ibe woriji. Afora minantigi ya sonna wa muga ma etara nimbe minaisa ibolo aye minaisa ye wa mugan dima ninye minaisa ngwe wa fula fule ninye yere tai o dagari yewa o ma dagaye tanke minyi chi wori sorolane ale kapta ewa chi de sababu ye wa fula nya ale de tai ibe wa mugani fula indi ale dema me ayere koni ye minta ka dema ni bila chila nyire ninta ka dema bashi tola ikomina min koni ye minan sa waye wa fula min di ko yere wati taye waye minan tigi de taye ko na ya soro yere de minan kata ferale min ci fo aka soro ye minan sa mina tigi mbolo de iya sani ka wori je ibe se kata ferale ma ka domina ka me nima sana ka iworike cilen ko la tabin ma laysa indaka akum min kitaye kano fere moma wala bayya ma la yamluku cilen ko mara fengo fente e kam mara la itate kano fere moma awa haro sugu fana niyo tale fana bolo ina na fere ni ma e ma sani ka woriye folo ima tabulu jurula e ya tale bolo kana fere ni na wa mugani fula tusuru fulay nye ye minen tamin bolo le fana tayi wa fulay ale de taye minaye e ma sawo donc fo nunun ka fawo e be minan sadi ni minan sanna ni ka woriye wakati na keri taye ibe do nyina ka a ube ko karasa ma hakke ne ma ko be nimina hakke la juru donna akera kiliya nya saw kiliya ma saw le ka juru de be ela sisa akan na fulu de bila minan kera e taye ibe se ka taw fere ka pe minala ni minan tige minan di ma songola kota ita nyina kaneta ni don ko ye nyon so sala ko to sura maki tai e wanne tai ni ni min suraka ibe se ka dogomani suraka ibe se ka chaman suraka ibe se ka kete fen suraka don ko do ko ni nya qararu de nyuma ye min yen na o karasanta fule ta fere na fere lambi saranina abe be ka saraka min ni min suraka har bi qararu be man kam mabba e be se ka chaman suraka ni e chaman suraka le nya be fo abe jo atala abe se ka fo yere e min suraka o chayara an ko tila ube be fere boto o be se ka yana e fana be se ka minantigi ka piri soro ka doni suraka nata be fana ta ni hamma ko be hakke min o ma suraka ita de ta fana fere man kan be min fana la don kibon ko boda nyuma ye minye o yoro fana la karasan kan minan fule ta fere na fere la e ka sare ninya abe be ka saraka abe ti kan minan fere abe be ale ka saraka me ka funi ye min suraka hari bi qararu bala ninya mi fo aba sumaya amba do nan do na fere bonda la sa atenyawo parce que an ka fere be sugun to mi sugul amba do sariya fere be to mi amba do o de ya to umaru tilela ale be mo de ci kata sugula ta bitigi tigido ta bali tigido fere kera be sugu kono anyininka na be fere kiru do abe iriba bonda wudo asabata kamina uka na te fere kiri do ate iriba do agge ka bosugula ore tumbe umar tumboke imamu na maliki fana tirela madina abode ke abe chidum de bila kata sugula ayeta sugula fere kela munumbe komarasa munumbe aku nyininka fere bonda ga fere sariyawla nimbe fere kiru do abe iriba kiru do ayo lo poto sugu kono mo te iriba kiru da te fere kiru da ya bosugula akana halaki donc nin fana ye min ɲininka e be kɔfɛ
mogobe ci de bila ema karasa nimmina nyine abe wori cima iba saye ka ci kana nimbe ni eye wokilu de adari la de ki bila ci de la ibe minan piri de nyininka minan piri e minye minan tige ibo de foye kana foy faraka ni fe faraka ye galon tige ya jamfa minan ti ko minan piri e minda ba ci ma iba kan minan cha isa iba ci ama danna ya de do adari la de iye wokilu de na ya soro fana ye komara sande sa a iba fo an ko ne ba fere ninde la a ya soro eye minan sa mina tigu bolo abe yere ka bitigila na ko ma ko bale ba fo ne yere fana ye komara sande ibe minan min nyina be ne yere bolo men ne ka tiye ninde a ya soro sa ne mi bula bi ka bitigila iba fera ma men na yi bila ci de la e ba ka ci nyana boya de foi kana faraka parce que ci de sallallahu alaihi wasallam de la fula be ninna ciden de la kam godo ewa ci ko katalle ya sai ceyin tara drome kele anode tara drome kele aye saga fula sanai anales ewa sirala do dilola saga do na konne bo fe ayo fana fera tigima drome kele tuguni anana cide ma koy ka saga fule ika drome kele fule ciden ko nin kera chogodi ako drome kele inde ye saga fula sanu ode na to saga doyi doko abo fana sa drome kele nyon ferama ewa chire nya kare drome kele mina kaka saga mina ye do kai o tigi tun kera hari na ye bogo de tabe abe saboro chire do kai sallallahu alaihi wasallam ibul lutubiya fana chire de la ka chi kata chi do la ku kata jakka mina ni feuna atara ani jakka nana ani jakka nale ako chire ma ewa ni fule ni de farda jakka ya adira me min fule ni ye ni ndi ne yere dema ciden wuri la ka kutuba kala ako mo ka kibariya munye na nyawuci nu anyuci ku bila cila ubena konni ni atai nindira ne yere dema munna tigi ma shigi apa sokono ube minna tigi ma shigi abaka sokono be min dama kuna dama yi awan nan nye mugo ni anyi bila ci minna misali hakken ni ya dogo kiyama do ibena nai donc mugo kan nunun kolosi mogo dari la kike cide nye kike wakilu ye ayi yere iki yere ke komara se ka fenyina tike ka ko kere unte de naam wa alaikum salam wa rahmatullah bon ni koni ye fen juru de ta mogo bolo karasa ni juru ta i bolo a juru de be ela e minan fere lawo e de taro ama fere de taro abe ko min tari ka wori jendo minan la ina na nai e i ka bitigila na fere lay kunkoro na ma fere ale ka wori ba bolo ni tara juru fana de ta bolo karasa ni minan juru do ne la aya juru do ila e tara minan fere amasa ite sagino ede fona ire ye no yakiye fona ire no yakiye ka borto sino fere bannaw البيان بالخيار ما لم يتفرغا كيدن كو سفني بغا فلا باير سوالا بورتوليني ني تانك ناما فرا ني فيري كوني سيرلا فرالا بوليتي دغا يده فوري بنا بيو اكا جرو دي بيلا ايبالي كا وري بي ني كان داما ميناني ايتالي نا يري نو ياكي كاسا ناما سا اناتي اي نو ياكي koni mogo ya ka jege masali la nana jege sa ibolo ale tara ka jege into ka ko aye jege de sa ibolo anana ko ika jege insagi ema soka sagi atara ka to ibolo na ya soro defo imbe jege de la defo de bala defo in fana e tumba do ana bora efede i tumbe defo in do abe jege ina anana sagi jakwa ka jege sagi parce que ede yi ka fere fe e ya ka defo dogore ciden ko al bayan bil khiyar ma lam yatafarraga wa in bayana wa sadaqa burika fi bayhima wa in kajaba wa katama muhqati barakata bayhima
ciden ko fere baga fula ba yire swala na ma fara no fula ye bangele ke nyogonya aye tinya fo nyogonye ala be barka do ka fere la men ni aye galonde tige sanni fere la lebu munun be fere fe na ko dogo o fere imbarka wona fulo barka la ba bode ni ya jamfare ka jege ni de fo de fera ma yere bado atara ka toy bolo aka hakke bi no fe iya jamfare ja ko ika sanse kan nyumande dama ni na ya soro foi te jegela de fo si de tala ale de bora fere la dura nana ko ika borto de fo si te sariya ka e wa darura si te nimba la daga ya akabo anana duru nete fere la duru ka jege fulen ka wori de ni ye no ya kaye iba ka wori sagama ni ma no ya kaye ite iba fu nete seka asanse na tara ko ti bolo asadagati atokola e kana fari ka jege kade asadagata atokola ko eri sera subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk